Ambalima bamanan kameno malikono ani maliko kanga fulini wala nyando be kata opela jele mafuyan fo osikorola ka fonya na obi simla ka bi bamanan kuna funi sa lon kenaka mimi na wala li chama ke awe maliki barew ani jien fam here ki barewla Mali Ministri Nyama Abdoulaye Idrissa Maiga ayetamake kanyeshi sumpi ani nyafunke konna na walasa kataka kile durutama okunche mopti ani Tombouctou marabolo konna na alinu ya soro bamakanchi ya wale chama ulubolo daraka kenyani tamanyi nga umaseka tama imbali chukwa shila Musa Fomba abena nyefoli kanyo kukunka nga soro leo nyamada Mali Ministri Nyama Abdoulaye Idrissa Maiga katle duru tama minyashine kundo moti ani Tombouctou maramo okunjera kabeni taratai ama uladoniya kafo bamanji ukuma feka Abdoulaye Idrissa Maiga katama mbali barisabu kadaka Mali lakana tikilama ukabuli fe yelela furumbara ni doka nga unata be Abdoulaye Idrissa Maiga akofot le duru tama inga kunje abafe gata yoro minuna sikake ulu bela jelela lakana tikilama ubongu be fa bela jelefe sambeta ni dugumataw kaseka Abdoulaye Idrissa Maiga katama in lakana neganyeta wati ude asira sumpika upe kumaminani asirai cheni mingera bamanji usababula ayinyeda oka lakana tikilama utura ka nyefolike aye labe kera chugo mina bamanji ufe Abdoulaye Idrissa Maiga ikumata kajera kafo ni ngulika jo nunu bela jele kunye fe minye bamanji ufe kaseka sigida deunga munyuku manyaka ka bali bela jele kake jatige bato ye koko inda bombe ude kamo ako lakana tikilama ukadonka fo jamana nyama ukademebe uye fere uminu nganga sigi senga kamina unyini kabla ukabulo kamemese kato lakana barabise kanoya ubolo ko nake jamana ka ketai Ministri Nyama ako alebilamani sodiale do naye Mali lakana tikilama uye toko chiena tabe barsabu kadaka hadamadenya hakela pasaje kulube hadamadenya hakela pasaje kulula uludo keme kamali lakana tikilama ke bulungwani de tamasere ye ko hadamadenya buruja wale ubeka ke afekunga ko na tabe alesele uka daga yorola ubaraka chuko ukinyeda uka ayaye kafo ubeka baraka ni kodo ni famuye jamana de umise ka lakana chuko mina ko ubeka baraka ni o hakilina ko ye fenye mi nyaja asorola ka nyini ufe ukana sonfiu jugu kangwara da ula wilika joma na ke kuma ukafara nyonga kaseka kumbe akobari sabu kadaka ko imbela jele daba kunye bamanji ufe kaseka beni basigi mine ubeka nati chuko nyini jamana kono ko bali Ministri Nyama Abdoulaye Idrissa Maiga ko fengele mi mena be ni ofena bi ko gwele ya lakana tikila mawiye ani nyafunge na marade umbela jele ukado ka fo jamana kelenya Mali dugukolo tigiya Mali manyama ote ko ni mushalaka je Mali ya tekeno bla benganzebe minu na jinselege nani kera minu nzireye olu waleli ko Mali jamana nyama ote katulongea ula Ministri minu menebe tama inafo Traoré na bo jopo ni uyesera ko ministri yo fena ya kaniso ko ya jira bara ina ka jira ka fo bamanju be khane wale minge ni nye cheni ni do jamana kun bar sabo kadaka abeka do sira minunga abike sababu ye jamana nyama okeme ka sira la hakilina minunda kabo bela jelese na sumaya Ministri menya shima demiseni ya Muhammadu ko itako abi anyine demiseni mve ukake hakilitigiye ukana sonfie bamanji nunungu dajuru minaka tu do dongo dafe ukademedo kanyeshi Mali la khana tikila mauma Ministri menya shima hadamadenya hake sabatilima Maître Kasum Tapo ya iraka fo wale mingele leninye atito nyangi baliye akabe Mali surasi halibi abu wele ubeka baraka ni kodo ni famu minye kaseka maula kana halibi ukado fara uka adamadenya hake labatule Ministri Nyama abole sumpi asorla ki kunda yoro minga nyafunge do asele nyafunge ane nyafunge ladala nyama dina nyama katase politiki nyama uma ane jamana tokola maminu me ane olu ye kumanywanya uke kumanywanya famba bulila fe minga oye lakana ko ane yiriwa ko ye nyafunge kadeunye uka wale nyumando jira Ministri Nyama Abdoulaye Idrissa Maiga la ka sabuke annaliye olu fe ko nimba jira olu lade ka fo jamana nyama uma nyine olu ko wale yaw minu me uka ubeka wili chuko nyine ala uko Abdoulaye Idrissa Maiga kani ndamai olu bani fe mi mana oyede ka fo Malibe ka sebayata Mali jugu uka nyafunge ka ufe kuna fonu ya jira fana ka fo samia fe jie cheni do lase mouma okumana dasira o mo Ministri Nyama ye utemene ko fe kalata o minu nganga keni o ye meresiki kalata o ye nyafunge cercle la dasira o mo Ministri Nyama Abdoulaye Idrissa Maiga ya yira ka fo Mali ma nyama ko ni hamina ngo ye fe minye yelema o minu nganga kesigida nyama ya so la ni makura unali ye sigida nyama ya so kuna no ye meru ye o kaseka ke memise kato sigida de o miseka nyama usoro uyerela minye mafambaka matale ye kabla
Ingénieria kalan sanfɛ kalansoba min bi an fɛ Bamakɔ yan nɔ ni a bɛ wele ko Eni Ahmed Baba Toure o kalanden minnu ni olu ka kalanw daminɛna san 2014 waatiw la olu ka promotion ka bɔliw kɛra ɲɛna ka bɛn sibirido ma Mali ministre min ni o ka caw bɛnnen do dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale de kun ye kɛnɛ in denfa ye Sherifila Jabarani so tɔgɔ la Alhamidu Badini Seydou Ɲare ani Fatumata Yaya Kane olu de kun bɛ yen nɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲamada. Ni sanfɛ kalanden ninnu bɛ taa mɔgɔ 222 ɲɔgɔnna la minnu ni u ye u ka diplôme sɔrɔ san 3 kalan kɔfɛ sanfɛ kalanso la ni o bɛ wele ko École nationale d'ingénieur Ahmed Baba Touré de Bamako a lajɛ in senfɛ bonyamasegi jɔnjɔn taara ka di kalanden dɔw ma minnu ni a ka kan kalanden ninnu yɛrɛ ye u ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ ka sabu kɛ u ka san 3 kalan in kɔnɔna na u tun hakili bɛ laɲini fɛn o fɛn kan o bɛɛ sabatira. An kontanen ba de don vraiment be Eni membre bɛɛ fo a professeur a bɛɛ fo k'an fanɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ye n dɛmɛ vraiment kontanen ba de don je sais pas mun t'a dɔn min fɔ vraiment awɔ an ye wasa sɔrɔ a la ka nisɔndiya sɔrɔ a la vraiment bɛɛ de ye professeur bɛɛ de y'a segiw kɛ vraiment an kontanna yɛrɛ de an b'u bɛɛ lajɛlen fo an tɛ se k'u sara sɔrɔ a tɔ tora an ka baara de sɔrɔ sisan a tɔ tora o de ye. École nationale d'ingénieur Eni directeur a ye foli kɛ kalanden ninnu kelen-kelen bɛɛ ye u ka cɛsiri la ani san 3 in kɔnɔna gɛlɛyaw kuli ka tila ka ladilikan sanumanw ta ka fɔ u ɲɛna ka duwawu kɛ u ye baaraw sɔrɔli la. Denmisɛnninw tilal'u ka kalan na ɲinɛ san o san an bɛ se k'a fɔ ko Eni ale bɛ diplômé mun bɔ o bɛ taa fɔ mɔgɔ 300 ɲɔgɔn na bon ɲinɛ ta a fana bɛ o da kelen na bon an b'a fɔ ɲinɛ diplôme bɛ d'u ma u bɛ kalan min kɛ Eni na a b'a to vraiment u bɛ se ka baara sɔrɔ u bɛ baara sɔrɔ u bɛ tɔgɔ ɲuman sɔrɔ a la an bɛ se k'a fɔ ni kuma diyara an da an bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye baara kɛ Eni na a ɲɛ ma k'i ka diplôme sɔrɔ fanba la u bɛɛ bɛ baara sɔrɔ baara i bɛ kalan kɛ pour que i kɛ nafa sɔrɔ a la donc an b'a fɔ vraiment n'u ye baara sɔrɔ u ka minɛ ni sɛbɛ ye pour que an ka ekɔliso tɔgɔ min b'a la an ka se k'o tɔgɔ k'o layɛlɛn sanfɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw olu ye mɔgɔw la nisɔndiya kosɛbɛ ni kɔgɔ kɛli ye a ko tɔ la. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don. Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ tarata tɛmɛnen Faba la Konakiri kunnafonidila caman de farala ɲɔgɔn kan barisabu ka d'a kan u ka kunnafonidila ta ɲɔgɔn na minnu dangun bɛ dɛmɛ don ka ɲɛsin u kunnafonidi ɲɔgɔn dɔ mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kunnafonidiso min bɛ wele ko Gankan ni a ɲɛmaa ye Abubakari Kamara ye ale minɛ bɛ lakana tigilamaw fɛ ka sabu kɛ ko ŋunuŋunu dɔ bolila jamana ɲɛmaa Alpha Konde kunga min bɛ a ka saya fɔ ale kɛn'a kɛ ko kunnafoni cari o kɛra a minɛkun ye nin kunnafonidila maa ta ninnu dangun bɛ dɛmɛ de do a mɔ ka jira a la k'a fɔ u n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ in na barisabu ka d'a kan olu yɛrɛw bolo a man ka minɛ ni olu minɛna k'u lajaba fana o de y'a to nin kunnafonidila ninnu farala ɲɔgɔn kan tarata k'u ka nisɔngoya taama bolo da Laginɛ Faba la Konakiri kunnafonidila ninnu ka nisɔngoya taama in senfɛ tarata don u y'a yira k'a fɔ kunnafonidi Laginɛ Konakiri kɔnɔ a man nɔgɔ barisabu ka d'a kan mina caman de b'u jɛ wa fɛn min kɛn bɛ k'u tɔɔrɔ u ka dantigɛliw la u ka ɲɛmayaso ni o ye autorité de la communication haki ye k'o tɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'olu lapasa kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kunnafonidila minnu ye nisɔngoya taama in sigi sen kan tarata don a kun bɛ t'i jɔ maa 450 wali kelen maa 500 la k'a daminɛ kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw la fɔ ka taa se jamana ɲɛmayaso kunnafonidilaw mɔ a bɛɛ lajɛlen kun gɛngun bɛ ka bɔlɔn kɔnɔna minɛ k'a fa kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Laginɛ Faba Konakiri k'i min bɛ yen ni o ye a faama dagayɔrɔw ye kunnafonidilaw ka tɔn y'a jira Laginɛ Konakiri kɔnɔ k'a fɔ nin nisɔngoya taama in kɔfɛ u b'a fɛ ni ka plainte don lakana tigilamɔgɔw kun kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna gendarme k'a fɔ u y'a dabɔ a kama k'olu ka maaw lajaba u ka baarakɛminɛn minnu fɛnɛ bɛ yen k'olu tiɲɛ i n'a fɔ fototalaw ka taa se kandalaw ma u ye bolongɔniden ɲɛsin u ka ɲɛmayaso ma ni o ye autorité de la communication hagi ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna a ɲɛmaamuso ni o ye Martin Konde ye ko lakana tigilamɔgɔw bɛ ka kunnafonidilaw tɔɲɔ cogoya bɛɛ lajɛlen la ko a tɛ ka fɛn fɔ ko ɲɛmayaso ka baara de ye ka se ka baarakɛlaw lakana ko n'a fɔra ko ɲɛmayaso tɔɲɔni bɛ ka boloda ka ɲɛsin kunnafonidilaw mɔ ko a tɛ ka fɛn kɛ o la ko b'a jira k'a fɔ a bilamɛ baara min na a tɛ ka o baara in kɛ.
Togo jamana kono faba la kerengere ni nyana lobe tarata do fanga sinamato nu kanu bo bora ka fa bela jelege sino e ni soko ya tama ka jira ka fo umago be jamana sharia sumbala jamana kuna sharia sumba min lara sa 1992 o sharia sumba ingeme ka jira ka fo manda dae fly jamana nyama fe ni o dafara manga wore nyini ni o sharia sumba ingera sigi fenye jamana kuna jamana nyama fornya singe ka fanga be singa danzera lati kuna fonu ya yira ka fo sugo de mi ni o keme fanga sinamato nyoru ka buliga joke yorodo e ho yenda masika sera soro lometa ko ni sera soro ubora fa bela jelela ka ni soko ya tama inzigi singa nga kuna fonu ya yira ka fo mabe mala ulu do te fanga sinamato ngano bawye ulu kunye bandi uye mino vene kumba fe ka utota ma inzeme kuka kukoloke fanga sinamato nyoru sera kulu sege ka se kuguluma ka bo jamana ku bla la kana tikila mo ka buluka Togo fanga sinamato nganyama ni uye Jean-Pierre Fabrier mamena ni utara setama kunje yoro la kwa jidala aye dandigelike ka jira ka fo jamana nyamo be ka dabali chama nzigi singa kafo sigi kafo ukabulu da kuma ban sigi kafo mo konga kuni sigi kafo manya ke ko fo ka sorola bengera sigi kafo ereke churika asorola ka wele da ka nyasha ka no mo ko araba no bamuru ka lotle sigi ukabo ko kura jamana fandan nani bela jelela ka chaya ka jira jamana nyama fo nya singmena ka fangana kafo akotu lable Liberia jamana kono tarata do novembre galo le wolo black nganga ke jamana kundigi sigi tako flana ye mingu mi buluda George Weah fanga sinamato chebomi nana nyekuna kala tata go folola ani jamana nyema danga ngoro Joseph Boaké ni nyonje o nana joro flana na nga ko in labana ka jo bara chabu kadaka sambe kiri blumba ko ru supreme nye ajira ka fo bara u bela jele ka nyongiri fo ka sorola holu yu ka sege lu bela jele ke folo ka sabuke mami nana joro sabana nani o ye Charles Bromsky ni o ya yira ka fo namara kera jamana kundigi sigi kala tata ko folola ga George Weah ale mi benye kuna bi ni mabise ka fo akasuru jamana nyema yala tarata do aye akanuba ufara nyonga ka nyine ufe ukake basigi karamogo ye akodonde menuna akanuba umo olude kumi jira bulungwani ndela ka fo olude basigi chiemba wi konga ko sa 2017 mini anble ulabi ko basigi chiemba ku shidona sa oye maminu ni yoro kuma ye jamana nyema danga ngoro Joseph Boaké min nana joro flana na akofe ani Charles Bromsky amawla donia ka fo Liberia jamana kono bi fanga ni jakulu miseni do fene be ka laje ka be membe do tige me mise ka to ubi fara nyonga ka George Weah bi ni jamana kundigi sigi kala tata ko flana ko ka bi ke fenyi o do ko so George Weah aye ajira kanu bawla ka fo feme ka ke dibidibi ni na kwa nyebe abela nga yano chako na banyini akanu bo fe shi kana mangange bela jele ka ke basigi karamogo yi kala tala beni jakulu commission electoral sambe kiri blumba ko rusubramu kembe ka nyini alefe yoro o minumbe inno ni Bromsky ma a hagli du nyoro soro ulula jamana kundigi sigi kala tata ko folo jabi u bochugula akanye folike ayi jamana nyema muso min na segi kamba ere sikoro no fe na kamanda dafara Ellen Johnson Sirleaf alefene jaki lelu Charles Bromsky fe ani George Boaké a ere ka fanga ni jakulu kono mami na mejoro flana na ukeme ka jira ka fo jamana nyema muso Ellen Johnson Sirleaf kwa keme ka demedo George Weah mo femi mo semendia ulubulu uyede ka fo jamana nyema muso Ellen Johnson Sirleaf yani jamana kundigi sigi kala tata ko flana jabi ukabo kwa kala tala beni jakulu ma nyema obesimila akasu femi wora ni nyonja ko matuto Ellen Johnson Sirleaf ye kuma taka jira ka fo ale bilama jorombe ni Liberia ye barsa bukada ka Liberia kundongu meni femi nyeshia wolo makele temene kofe oye kuma be ka jamana kundigi sigi kala tala be ka kunje basigi bunya ani karama kono foku ke misali ye jien kono kunga kona fora ko bilama ko na meke woyo ye ka bi makono gwa ako femi no wole do bi mado fe kerengere ni nyana Joseph Boaké mami ngunya ale ka danga ye fanga kono ani mami nana joro sabana na Charles Bromsky ka fode ko alebe ka du George Weah fe ko deme ko haklina udo minu ne chiom dekelinye Misra jamana nyema Egypte kodo Abdel Fattah al-Sisi ajira ndenendo kunafoni dido sinve ani kunafoni disodo ni nyonje mibwele ko CNBC kafo aletna mananza bana nyene na kamanda flau dafara kafo de kwalibi yelema do jamana sharia sumbala membise gato manda worebi dagaye ko kandero akwa kwaninde ale hakilla folo kafo de ale kamanda dafali kalebi na manda wore nyene ni feretike ka yelema do jamana sharia sumbala kama dala ko nake bebe na hadabadinya hakela pasa jekulu cha
caman gɛmɛ ka bolongɔni ne ɲɛsin a mɔ k'a jalaki k'a fɔ a kɛmɛ ka ŋwara da fanga sinamatɔnw na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ san 2014 de Abdel Fattah al-Sisi Egypte jamana ɲɛma nana fanga na ma min na ni surasiw ye Mohamed Morsi ka fanga bi. A ka manda fɔlɔ min na filɛ o la o bi kunjɛ san 2018 n'o kunjɛra a bi sɔn k'i kanbɔ ka manda filanan ɲini wa a kɔni m'o kuma fɔ fɔlɔ. Nka n'a y'a jira k'a fɔ min manda filanan kɔni ɲini ani maa min bi ɲɔgɔn sɔrɔ o la ni o sidɔn bɛ o ye Khaled Ali ye. Khaled Ali hadamadenya hakɛ labasa jɛkulumaa don labasaba fɛnɛ don ni o ye avocat ye. Ale kɔni gɛmɛ k'a jira bi bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ san 2018 jamana kuntigisi ka lada nataw la k'a ye cɛbɔ ye. Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump sangele ye nin ye jamana ɲɛmaya so la. Amerikikaw ka jamana ɲɛma 45 kɛra ale de ye sango. Nka maa minnu bɛ jateminɛ kɛ maa ka baarakɛtaw kunka olu caman gɛmɛ ka jira k'a fɔ Donald Trump na Ameriki jamana ɲɛmaya la kana se bi ma ko ɲuman ma kɛ a fɛ. Gwɛlɛyaw minnu sɔrɔla a fɛ sangele kɔnɔ u bɛ daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Obamacare. Barack Obama k'o to fanga na o kun ye sariya se min da ka se ka nɔgɔya da kɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min fanda fara faama kan. N'i ye fandan ye nin sariya se in de kun bɛ se ka kɛ sababu ye i mɔ i ka se ka furakɛ Obamacare. San 2010 de Barack Obama y'a sigi sen kan kɛra sababu ye kama miliyɔn caman de ka furakɛli ko nɔgɔya Ameriki ka denw na. Nka Donald Trump kɛngun bɛ ka jira k'a fɔ Ameriki yɛrɛ jamana kɔnɔ nin ko yɛrɛ ɲɔgɔnna masiba ko ma deli ka na. K'a fɔ de ye ko nɔgɔya da ka kɛ banabaatɔw ka furakɛli ko la ni ko Musa ka faama ta k'o da jamana ɲɛmaya so kun wale kelen jamana waganden kun ko cɛni ma bonya ka bɔ. A nane y'a lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen la k'a bɛ sariya in bi a ma se ka sariya in bi a ko a bɛ na ni kuraw minnu ye k'olu bila a nɔ na olu fɛnɛ ma se ka maaw kun minɛ wasabulon kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ Donald Trump kunnafoniw nana ni a ye k'a fɔ Irisila jamana fɛnɛ ye a dɛmɛ a ka jamana ɲɛmaya ɲinini kadara kɔnɔ min bɛ se k'a to ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Hillary Clinton ye k'o mangudu tiɲɛ walasa ka se na fanga na o tɔgɔ tiɲɛ bɛ a nɔfɛ bi. Wa Donald Trump yɛrɛ a masurunama caman de bɛ ka jɔyɔrɔ bila maa minnu y'a ka dankɔrɔbaw ye minnu n'a jɛra ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ kuma bɛɛ o dɔ b'a jɔyɔrɔ bila. Maa min da kɛra kɔsada in na ni o jɔra bɛɛ lajɛlen hakili fɛ o ye Steve Bannon ye. A ka directeur de campagne kɔrɔ fana Paul Manafort o fɛnɛ bilama ɲuɲu ni ɲaɲa wulen bɛ o nɔfɛ kiri bina k'u ka fɔ a ye Ameriki janfa o tɛmɛnen kɔfɛ nafolo dɔw bɛ yen nɔ minnu tɛ nafolo jɛlenw ye k'olu yera a nɔ na. A bilama hali n'a tɛ kaso la a se tɛ a yɛrɛ la barisabu ka d'a kan u ko fɛn min ma ko assigné à résidence i bɛ so min kɔnɔ i tɛ se ka bɔ o da fɛ i yɛrɛ mɔ f'i ka yamaruyaw ɲini i kɔlɔsilen don a bɛ o de bolo kan. Wa jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ kuma kɛcogo minnu kan ka kɛ jamana ɲɛmaa bolo ni a kan ka don olu da fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ye kuma yɛrɛ ɲɛdɔnma ŋanaw ye ni olu bɛ kɛ kɔrɔsigiw ye k'a ka kuma fɔtaw jateminɛ. Donald Trump mago tɛ nin ji la kunnafoni sɔrɔ sira kura min ni o matarafalen don a fɛ Twitter kuma bɛɛ a bɛ sin k'i tɛgɛ da butɔ dɔ kan kuma min ma na ja ka sin k'o fɔ ten o bɛ kɛ sababu ye a ka kɔrɔsigiw minnu sigilen bɛ a da fɛ kunnafoni ko ta fan fɛ k'olu tɔɔrɔ barisabu ka d'a kan ni kuma fɔra a taara ka ban kunbɛncogo tɛ a la bilen a barata kuma kan ka sɛgɛsɛgɛ de yan'a ka fɔ fɔlɔ. Ameriki jamana yɛrɛ kɔ kan diɲɛseleke naani setigi jamana caman bɛ yen ani olu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bawo a sigilen fanga na janvier kalo la a kun nana ni sariya se dɔ ye sariya se min ni o bɛ jamana den dɔw bali Ameriki jamana doni na. Nka Ameriki kɔnɔ kiri ɲɛma dɔw sinna ka o babali o ma sira sɔrɔ a y'a ta siɲɛ 2nan na u y'a babali siɲɛ 3nan u y'a babali. Juin kalo tile gale maaw ma sigi ni fɛn min ye Donald Trump y'o de kɛ waati yɛlɛma min ni o kɛ mɛ ka diɲɛ yɛrɛ tiɲɛ bi ka sabu kɛ mansinbaw sisifiliw ye setigi jamanaw ka dagabana iziniw fɛ. Diɲɛseleke naani de b'a fɛ k'i kwada o la k'o kɛlɛ min bɛ se ka to sini ma sinikɛnɛmɔ maa minnu bɛ fɔ an kɔ olu ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ dugukolo in kan barisabu ka d'a kan dugukolo funteni barika bɛ ka bonya o bɛ kɛ sababu ye ka diɲɛ tiɲɛ. Tɛgɛnɔbila kɛra o bɛnkan sɛbɛn min na Faransi faaba la ni u k'a ma ko accord de Paris sur le climat. Donald Trump nanen sina k'i yɛrɛ ta ka bɔ o la ten. Jagosira min fɛnɛ kunbɛn ani jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni u k'a ma ko traité transpacifique a ye fusiri o fɛnɛ da la. Iran jamana mugujugu ko min ni o sigi ka fɔ bɛ senna ni Barack Obama ni Iran jamana kun sera ka nɔbɔ o la ka na ni basigi dɔɔni ye a nanen b'a fɛ k'o bɔ a mɔ fana. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min yɛrɛ bɛ ka diɲɛma tɔɔrɔ o ye kuma bɛɛ a bɛ to ka Corée du Nord jamana ɲɛma denmisɛnnin min bɔ a taabolo kan ni a ka kɔrɔfɔ cogo cɛninw ye o bɛ to ka dimi kuma dɔw k'a fɔ a bɛ kɛbali kɛ Donald Trump ka kɔrɔfɔw sababu la. Diɲɛseleke naani bɛɛ lajɛlen bɛ sin k'i bolo da i kunna ten barisabu ka d'a kan denmisɛnnin min bɛ Corée du Nord kunna bamananw ka kuma don wulu ka sɛbɛn n'a ka tulonkɛ bɛɛ lajɛlen y'a da ye o tumana maa man k'i farati Kim Jong Un fɛ ko la
la bawo kuma bɛɛ a b'a fɔ k'a bɛ mugujugu fili ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye ni maa bɛ se k'a fɔ Donald Trump ka san kelen fanga a kɛra magosa ye Ameriki jamana ani diɲɛ mɔ. Sananga bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ sigida 5 na o mɛri ni o ye Amadu Watara ye a ye sefa wari miliyɔn 4 o chèque de ta k'o di farikolo ɲɛnajɛ o kɛbagaw ma a ka sigida kɔnɔna na ka da u ka cɛsiri baara kan jɔnjɔn dɔw sɔrɔli la a ma ladɔnniya k'a fɔ a dili kɛnɛ sigira sen kan sigida ɲɛmayaso yɛrɛ de kɔnɔna na Bubakar Tarawele ani Baba Keita olu de ka sɔrɔlenw don. Ka kɛ ni commune 5 farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔw ka kunnawolo sababu min ye commune 5 maire Amadu Watara a kɔni ye bonya belebele ta ka se ka farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔw sɛgɛrɛ commune 5 kɔnɔna na u ye baara ɲuman minnu kɛ o de kama miliyɔn 4 kasabi a y'o ta k'o tila farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔw ni ɲɔgɔn cɛla la o bɛ tali kɛ ki Black Star de Badlabugu ni ale yɛlɛna première division na salo Senadulanta Nasira la commune 5 basketball équipe ka fara min a volleyball équipe fɛnɛ kan. Bi wele kun ye ka na ŋɛnɛ yira kɛ iko domboloba anw fɛ ni ye ŋɛnɛ yira de ye fɛn kan ka se ka kɛ sportifu ye mun ka boni ni ye zango ka sɔrɔ an m'u dɛmɛ u sera ka ko kɛ an y'a yirala k'a fɔ basketɛriw minnu taara kɔ kan 5 bɛ bɔ an ka commune kɔnɔ centre dɔ bɛ yan o 5 bɛ bɔ yan u nana jɔnjɔn yira an na don min an nisɔndiyara kosɛbɛ awa an y'a ŋɛnɛ siri depuis o don k'a fɔ f'an fana k'an ŋɛnɛya yir'u la aw sera ka mun kɛ an bɛ fɛ u ka tɛmɛ o ka davantage o bɛ équipe cadette la an y'a yir'u la k'a fɔ u ka kɛ junior ɲɛnamaw ye u ka tila ka kɛ senior ɲɛnamaw ye c'est-à-dire n'i ye coupe jɔnjɔn ta i b'i cɛsiri de i man ka jigin tuguni donc commune 5 tɔgɔ la cɛ n'a muso tɔgɔ la sɔn wɛrɛ na an ye ŋɛnɛ yira de kɛ ka taa sport dama dama yɔrɔ mais an ŋɛnɛya ye ka se bɛɛ lajɛlen ma parce que an b'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ nafa ka bon adamadenya taabolo la surtout an ka denmisɛnninw anw ka waati la terrain de basket ni volley kɛ yɔrɔ caman tun bɛ yen bi in na commune 5 kɔnɔ a dɛsɛ ka ca a ka d'an ye dɔnni mun bɛ yen a ka se ka labɛn pour que alternance ka se ka kɛ équipe ka fɔ ɲɔgɔn kɔ awa surtout ballontannaw ni mun 2 heures o ka se k'o kɛ pour que awa u ka se ka ballontan kɛ au lieu k'u ka taa u sen don ko kuntanw na parce que anw ka laɲini ye mun ye awa denmisɛnnin bɛɛ ka sport dɔ kɛ awa o tɛ se ka kɛ cogoya si la fɔ maire ka ŋɛnɛya fana yira a ka dɔn k'a fɔ awa wari tɛ cogo o cogo ŋɛnɛya yira ka kɛ pour que ka minnu cɛsirilen don k'olu ka lakodɔn awa tɔw bɛ ɲɛ b'u fɛ donc o de kosɔn an ye nin bi geste in kɛ ka ɲɛsin basket ma ka ɲɛsin volley ma ka ɲɛsin Black Star ma parce que ale yɛlɛla première division na an ko bon wari bɛrɛ t'an kun cogo o cogo sa comme u y'u cɛsiri fo ka yɛlɛ première division na ka sɔrɔ an m'o dɛmɛ an kan k'an ŋɛnɛya yira pour que o kana jigin o sera ka yɛlɛ cogo ma o ka to première division na commune 5 kɔnɔ an kɔni ye ŋɛnɛya mun siri an b'a ɲini Ala fɛ parce que wulikajɔ y'anw ta ye mais latigɛ ye Ala ta ye an b'a ɲini Ala fɛ a k'a to san wɛrɛ an ye nin chèque mun di awa an ka se ka o kɔma fali wari caman na mun ka ca ni nin ye f'a ka fɔ a jɔn a la awa salon t'an kun ka dɔgɔ mais ɲinata o sera yɔrɔ la an kun ma sigi ni mun ye maa minnu ye bonya in sɔrɔ sa u ka kuma lasela ale kɔni ma tɔtɔ ko la ale y'a ka nisɔndiya yira nin ko in kɛnɛ kan an ka wele kana fɛn anw ma nin cogo la tantôt ko anw encourager an ka kɛwale la an ka baarakɛtaw la c'est une toute première donc n'o première don sera k'i ka kumacogo dɔn o la awa an kɔni bɛ obligé de k'o kɛ sinon vraiment les mots nous manquent aujourd'hui vraiment pour vous remercier pour vous dire que a ye nin mun kɛ nin a y'a k'aw yɛrɛ de comme on le dit ko n'i ye hali adamaden sɔrɔ a yɛrɛ ka foro sɛnɛni la e b'a fɔ a ye k'a ni ce ka sɔrɔ a bɛ ka k'a yɛrɛ ye nka an ye nin fɛn in kɛ an b'a fɔ a y'a k'aw yɛrɛ ye nka a y'a kɛ anw fana ye an b'aw fo n'a ye fana d'aucuns diront que ce geste maintenant est purement politique n'a kɛra ye c'est tant mieux n'a y'o faamuya n'o fana ye sinon denmisɛnnin minnu bɔra yan sisan ninnu tɛ se ka voter mɔgɔ ye dɛ ninnu tɛ se ka voter mɔgɔ ye donc nin fɛn in kɛlen kuma tɛ se ka fɔ ka s'a dan na malgré que c'est ni équipe damadɔ volley ni basket ka taa se CLSI yɛrɛ ma parce que CLSI b'a bɛɛ de englober CLSI ye jɔnni ye o ye anw bɛ farikolo ɲɛnajɛ de vulgariser la commune 5 kɔnɔ yan nka an ka baara in
kuma ko sanjikɔrɔ wasi don nka bi an bɛ se k'a fɔ k'an sennɔ yera sanjikɔrɔ ko sanjikɔrɔ k'i tɛ wasi hali ni wasira ko mɔgɔ t'a ye nka i sennɔ bɛ bɔgɔ dɔrɔdɔrɔ la anw sennɔ yera bi parce que dɔw dara an na ka se ka nin wari ninnu ta ka kalifa an na k'an ka baara kɛ n'a ye donc o la sa an b'olu fo k'u waleɲuman dɔw ka kɛlen na k'a f'u ɲɛna fana dɔ kɔni kɛra nka halisa dɔ bɛ yen tuguni. Ka yira maaw la k'a fɔ lajɛ in kɔni kun cɛra min ye ja taliw la u ni ɲɔgɔn cɛla la ka se ka bila tarikiw la don n'a nataw kɔnɔna na. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛɛ laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na.